les échos ou bien le reporter bien non soir de Bamako fo ka c'est Nouvel Horizon ma amina lajɛ kan da don ninnu la a bakurunbaw la les soirs y'a jira k'a fɔ ko maa minnu bɛ yen n'o olu kan ka sugandi ayiwa ka bila jɛkulu kɔnɔna la n'u k'a ma ko autorité indépendante de gestion des élections o ye jɛkulu ye min bɛna kalata labɛn a jirala k'a fɔ politiki tɔnw minnu bɛ yen ni olu bɛ fɛ ka don kulu in kɔnɔna la a bɛ se politiki tɔn 75 ani fasoden jama jɛkulu n'o ye société civile ye o 11 ɲɔgɔn na ko a lajɛra ka kala ta olu ni ɲɔgɔn cɛ o baaraw kɛra kunungo min bɛ tali kɛ maa 4 ɲɔgɔn na maa 8 ɲɔgɔn na o de sugandira ayiwa ni maa kofɔlen ninnu na an bɛna an da don o la sisan ni o bɔra yen nɔ l'indépendant bi yan l'indépendant y'a jira k'a fɔ ko an bɔra ka nin jɛkulu kelen min fɔ sisan jɛkulu dɔ bɛ yen n'o bɛ alisilamɛw tɔgɔ la collectif des associations musulmanes olu y'a jira k'a fɔ ko olu kɔni tɔgɔ ma ye ko in na olu dabɔra ko bɛɛ lajɛlen la k'u bɛ kangari da jamana ɲɛmɔgɔw ye k'a f'u ɲɛna nin baara min kɛra nin ye k'a kɛ i n'a fɔ olu tɛ fasoden dɔ ye association musulmane du Mali y'a jira k'a fɔ o conseil islamique ye tɔgɔ min di a ko la k'u ye a tɔgɔ bɛɛ lajɛlen bɔ a la o kɔni ma diya u ye ale l'indépendant kelen kɔnɔna la limanaw min bɛ tali kɛ shisha minɛnw n'o ye ayiwa minfɛn min bɛ yen n'a a balila an ka jamana ɲɛmɔgɔw fɛ ko ka mini dabila ka feereli fana dabila ko shisha minɛnw ni ayiwa shisha feerelaw olu bɛ kule la bi l'indépendant kumana ko kan an bɛna an da don a la sisan o mana bɔ yen ECHO wele bi yan nɔ ECHO y'a jira k'a fɔ ko dɔ kɛra an ka jamana in kɔrɔ kɔsa in na ko a bɛ fama ka kɛ nka sariya yɛrɛ bɛ jamana kɔnɔ min bɛ a ko yamaruya o ye ka premier ministre k'ale nɔna bila min bɛ tali kɛ colonel Abdoulaye Mayiga yɔrɔ ale de b'an ka mara cɛman bɔli fangabulon kunna ale de bilala docteur Choguel Kokala Mayiga nɔ na nin waati in na ko in a bɛ fama ka kɛ dɛ nka a kɔni kɛra kun jumɛn na jamanaw maa kan k'i sigi ni mun ye politiki maa caman fana y'i hakilila di a ko kan ECHO kɔnɔna la bi an bɛna an da don o la sisan dɔɔnin na o mana bɔ yen le reporter bi yan nɔ jamanaw reporter kumana a ko maa minnu bɛ yen ni olu b'u yɛrɛ kɛ i b'a fɔ k'u bɛ hadamadenya hakɛ dɔn k'u yɛrɛ kɛ i b'a fɔ ko dɔnnibaganaw minnu bɛ yen ni u bɛ taa u dogo diɲɛma setigi jamanaw kɔfɛ ayiwa se tɛ jamana minnu ye ka na olu ka ayiwa gɛlɛyaw ta ka t'o kɛ jagokun ye min ye docteur Adama Jabate limanaw a kumana kosɛbɛ kɔsa in na ayiwa diɲɛ kɛlɛ tɔnba ka ma hakili juru cannen bɛ n'u kama ko Alioune Tine ni Senegal ka den don yɔrɔ ale nana taama dɔ la Mali kɔnɔ kɔsa in na hadamadenya hakɛ lafasali kow la jo sariya a ye gafe dɔ bɔ o la n'o ye rapport ye docteur Adama Jabate ko Alioune Tine kan ka lajɛ ka segin kɔ ten sa an bɛna an da don o la sisan reporter kɔnɔ o mana bɔ yen le soir de Bamako bien soir de Bamako ko l'américain jamana bɛ fɛ k'a ka kɛlɛcɛw k'olu cogo Mali kɔnɔ don nataw la ayiwa Mali ka kɛ yɔrɔ ye yɔrɔ min bɛ yen n'u bɛ se k'u ka ayiwa baaraw kɛ n'o ye bamaja wale kɛlɛli ye nin kuma bɔra l'américain jamana den dɔ de da a tɔgɔ ye ko Claude David Convisser kunungo yɛrɛ a ye kunnafonidilaw wele kunnafonidilaw tɔgɔla soba la ayiwa ka ɲɛfɔli kɛ a ko siratigɛ ninnu na an bɛna an da don o la sisan soir de Bamako kɔnɔ o mana bɔ yen Nouvel Horizon fana bi yan limanaw ko nin ye cɛ dɔ ye n'u k'a ma ko Gauthier Pasque min filɛ nin ye limanaw ale kɔni kunnafoni de bɛ bɔ a da kuma bɛɛ kunnafoni minnu n'a bɛ jamana ɲɛmɔgɔw yɛrɛ jatigɛ a kɛra sababu yɛrɛ jamana ɲɛmɔgɔ caman bɛ yen minisiriw ani maaba caman olu taara a ka bɔlɔlɔ sanfɛ n'o ye Twitter ye ka taa u yɛrɛ ka teri ye n'o ye ka u abonné a la limanaw walasa ka se k'a ka kunnafoniw sɔrɔ Gauthier Pasque min filɛ jɔn de don jɔn de bɛ k'i dogo nin ja in kɔfɛ ka kunnafoni kolonw di Mali jamana kan Nouvel Horizon kumana ka bi an bɛna an da don a la sisan limanaw nin ye kunnafoniw la bakurunbaw ye an bɛ don a kɔnɔna la k'a walawala l'essor an b'a daminɛ ni ale ye l'essor y'a jira k'a fɔ nin wagati in na min ye kalata labɛnni ko o de bɛ sen na sisan yɔrɔ min bɛ tali kɛ ayiwa jamana furancɛla fanga n'ale ka laɲini fanba dɔ ye ayiwa kalata bɛ se ka labɛn ka bɛn don nataw ma waati minnu fɔra olu kana se ka jɛn a ka kan maa minnu bɛ yen n'olu kan ka bila jɛkulu kɔnɔna la ko min ma autorité indépendante de gestion des élections u k'a ma bakurunba la ko EJ maaw limanaw olu kan ka sugandi
yɔrɔ ministre min bɛ yen n'o bɛ an ka mara cɛman bɔli kunna ale yɛrɛ kun ye politikimaw wele a bɛ siɲɛ 2 walima siɲɛ 3 bɔ ka se ka kuma nin ko in na politikimaa minnu bɛ yen n'olu bɛ fɛ u ka maaw ka don a kɔnɔna la u k'u ka maaw bila ka na ani société civile n'o ye fasoden jama ye nka ɲɔgɔnyew kɛra bɛn ma se ka kɛ ko la bɛn ma se ka kɛ ko la ko in kɛra sisan jamana ɲɛmɔgɔw y'a ye sisan ni an tora nin ma waati min bolo dalen don kalata labɛnw na n'an tora nin ma waati bɛ sɔn ka jama kosɛbɛ k'a sɔrɔ nin baara ma se ka kɛ o de la kunungo centre international de conférence de Bamako la min ye an ka jamana sariya dɔnnaw ɲɛma i n'a fɔ maître Aluseni Diop ani min bɛ tali kɛ ICE commissaire do ka taa se cour d'appel o sariyatigiw ma olu tun bɛ kɛnɛ ka ye mun baara jumɛn kɛra ye o ye k'a fɔ maa minnu bɛ yen n'olu bɛ fɛ ka don EJ kɔnɔna la a kɛra politiki tɔnw ka nɔnabila ye o a kɛra société civile n'o ye fasoden jama olu ka nɔnabila ye ko ka se ka sugandi o sugandili baara o de kɛra kunungo limana o sugandili wɛrɛ tɛ k'a fɔ ko n bɛ karisa dɔn karisa ka k'a ye o tɛ bɛɛ de tɔgɔ bɛ sɛbɛn ka bila papier fitinin dɔ kan k'a bila minɛn dɔ kɔnɔ i b'i tɛgɛ bila a kɔnɔ n'i bɛnna ni maa min tɔgɔ ye ayiwa o bɛ sugandi ka bila a kɔnɔna la u k'a ma ko tirage au sort limana o de baara kɛra kunungo le sort ka fɔ la ayiwa maa minnu bɛ yen ni ayiwa olu sugandira a bɛ se maa 8 ma maa 8 minnu bɛ yen n'o ye politikimaw ka nɔnabila ye maa 6 ɲɔgɔnna société civile maw o sugandira olu cɛ la nka a ko laban a kuma laban bɛ bɔ jamanakuntigi de da sabu ale bɛna maa 4 ɲɔgɔnna o sugandi politikimaw fan fɛ maa 3 k'o sugandi société civile maw olu fan fɛ olu ka sɔrɔ ka bila EJ kɔnɔna la limanaw maa minnu bɛ yen n'olu kɔni sugandira fɔlɔ ni ayiwa kɔfɛ jamanakuntigi n'a ka tata ta olu la olu de tɔgɔ filɛ nin min bɛ tali kɛ politiki tɔnw ayiwa olu la min bɛ Umu Diko Rassemblement Malien pour le Travail Aramat ale tɔgɔ b'a la madame Daou Awa Kanté Alliance Malienne pour le Travail Amat madame Koumare Nana Konaté Synergie des initiatives pour la renaissance africaine SIRA ani Leila Walet Ibrahim ale bɛ convergence pour l'émergence du Mali faso jɔtɔn ale b'o kɔnɔna la o mana bɔ yen min ye ayiwa cɛ 4 min fana bɛ politiki tɔnw tɔgɔ la o ye Salomon Ongoiba Alliance pour la promotion du développement du Mali APDM Aruna Sissoko Front uni pour la démocratie et le changement FIDEC Youssouf Koulibaly Initiative pour la refondation du Mali Tima fo ka taa se Abdraman Bagagama ale fana bɛ jɛkulu la u k'a ma ko Force Citoyenne et Démocratique FCD limanaw ni maa damadɔ maa 8 minnu filɛ olu ye politikimaw olu nana politikimaw tɔgɔ la min ye société civile ye sa maa minnu bɛ yen ni olu tɔgɔ tara o la o ye ayiwa Jɛnɛbu Jakite Forçat Civile Mariam Diko Centre Malien pour le dialogue interparti et la démocratie CEMDID Madame Traoré Nana Sissako Conseil national de la société civile fo ka taa se cɛlaka minnu fana bɛ yen n'olu sugandira ayiwa fasoden jama tɔgɔ la Fili Musa Kante b'a la réseau des communicateurs traditionnels pour le développement au Mali Recotrad Seko Koulibaly collectif des régions non opérationnelles o ye an ka marabolo minnu bɛ yen n'u ma bila sen kan fɔlɔ olu jɛkulu tɔgɔ la Musa Keita ordre des notaires o ye notaires ka jɛkulu ale fana nana o tɔgɔ la a jala k'a fɔ ni maa 8 minnu bɛ yen n'olu sugandira politikimaw tɔgɔ la ani maa 6 minnu bɛ yen n'o sugandira société civile tɔgɔ la limanaw a jala k'a fɔ jamanakuntigi ale kɔni bɛna maa 4 o sugandi politikimaw tɔgɔ la maa 8 in cɛ la maa 3 o bɛna sugandi maa 6 in cɛ la fana politiki n k'a fɔ société civile maa 6 minnu sugandira ayiwa ni tɛgɛ binna olu kan ayiwa olu bɛna ta ni maa min ye garijɛgɛ sɔrɔ a bɛna fɔ ko in kɔni a bɛɛ bɛ taa laban jamanakuntigi ale de nagakɔrɔ ko ayiwa yɔrɔ bɛnkan kɔni an y'a fɔ ten bɛnkan ma sɔrɔ fangabulon min bɛ yen n'o bɛ an ka mara cɛman bɔli kunna décentralisation Abdoulaye Mayiga ale ka fangabulon ani politikimaw ni ɲɔgɔn cɛ sabu u ye ɲɔgɔn ye fɛn fɛn kɛ k'a daminɛ juillet kalo tile 21 a n'a tile 22 la ka n'a bila hali ayiwa min ye utu kalo tɛmɛnen o daminɛ limanaw ko bɛn ma se ka kɛ ni maa minnu kan ka sugandi politikimaw tɔgɔ la jamana ɲɛmɔgɔw y'a ye sa n'an m'a lajɛ ka taa taabolo wɛrɛ fɛ ka sugandili yɛlɛma bɛn tɛna se ka kɛ ko la o de la kunungo u ye maaw tɔgɔ sɛbɛsɛbɛ papier ninnu na k'a bila minɛn dɔ kɔnɔna la ni bolo bɛnna ni maa min ye a tɛna fɔ kɔni ko nanbara b'o la
limana o de baara kɛlen filɛ nin ye a kɛra sariya tigilamaw yɛrɛ ɲɛna maître Zurkufi ani Jariso cabinet d'étude maître Alusen Diop a kɛra olu bɛɛ lajɛlen ɲɛna o b'a yira k'a fɔ ko namara ma kɛ a ko la. Namuru Kuyate limana ale de ye fasiri kɛ an y'an bɔ l'essor kɔnɔna la. N'an tora o kunnafoni kelen na l'indépendant fana kumana kuma kelen kan limana l'indépendant y'a jira k'a fɔ ko maa minnu sugandira ka bila autorité indépendante de gestion des élections kɔnɔna la yɔrɔ bɛɛ lajɛlen de y'i ka maa bila ka taa ka tɔgɔ sɛbɛn k'o bila ka taa ko min ma ko lisi a jarala k'a fɔ l'indépendant kɔnɔna la silamɛw ka jɛkulu dɔw bɛ yen n'u k'a ma ko collectif des associations musulmanes o y'a jira k'a fɔ ko ale kɔni ma sɔn fiyewu maaw sugandira cogo min na sabu maaw sugandira cogo min na a ma bɛn ale ma u y'o olu ka maa bɛɛ lajɛlen tɔgɔ bɔ a la collectif des associations musulmanes u y'a jira k'a fɔ olu ye maaw ye jɛkulu min bɛ yen ni ayiwa haut conseil islamique o de ye olu ci baara in na wa olu ni haut conseil islamique de bɛ kurun kelen kɔnɔ haut conseil islamique n'o ye Mali alisilamɛw ka tɔnba ye o de ye maa minnu bilala ka taa k'u tɔgɔ ka don EJ kɔnɔna la o de y'o baara kɛ wa min ye Mali alisilamɛw ye u ka jɔyɔrɔ o ye Mali ka bonya ayiwa u ka hami fana ye Mali bɛ se ka bonya diɲɛ maa bɛɛ lajɛlen fɛ kelenya ni bonya ani bɛɛ ka se ka to i yɛrɛ ye min ka di min ye bɛɛjɛ fanga kɔnɔna la o ka kɛ ayiwa Mali alisilamɛw ka hamina y'o ye u ka hamina ye min fana ye o ye furanjɛla fanga in a bɛ se ka taa ɲɛ ɲuman sɔrɔ cogo min na lakanako siratigɛ la sɔrɔ nasira la ani an ka seko n'an ka dɔnko bɛɛ lajɛlen Mali alisilamɛw ko nin bɛɛ ye olu ka hamina ko ye n'a fɔra k'a fɔ nin ye olu de nana minɛ nin cogoya la k'a fɔ de ko u ka maaw bila ka taa olu dabali banna u ye maa tɔgɔ bila ka taa collectif des associations musulmanes y'a jira k'a fɔ o bɛɛ lajɛlen tɔgɔ furanna ka bɔ yen maa si tɛ ko min tɔgɔ tara k'a fɔ yɛrɛ ko ayiwa ko ka bila EJ kɔnɔna la ayiwa collectif des associations musulmanes y'a jira k'a fɔ olu bɛ min fɔ u bɛ min fɔ jamana ɲɛmɔgɔw ye olu tɛ maaw ye bi maa minnu bɛ yen ni ayiwa u kan ka kɛ kɛrɛfɛdɛn ye u tɛ maaw ye maa minnu bɛ yen ni olu bɛ se ka kɛ maaw ye k'a fɔ de ko u tɔgɔ tɛ se ka ye jamana foyi la sabu alisilamɛya ye ayiwa jɔsen ye an ka jamana kɔnɔ jamana ko n'a bɛ kɛ a bɛ sara alisilamɛw la n'a fɔra k'a fɔ u y'u tɔgɔ bɔ ko caman na ko hali an ka jamana sariya sunba o jɛkulu min sigira ko ka o baaraw labɛn u y'o tɔgɔ bɔ o la o ma kuma o la n'a fɔra k'a fɔ ko kalata baaraw bɛna labɛn ko ka maaw sugandi ka bila o kɔnɔna la k'u y'u tɔgɔ bɔ o fana na ayiwa collectif des associations musulmanes y'a jira k'a fɔ nin ko in ma bɛn olu ma wa u bɛ kangari da jamana ɲɛmɔgɔw ye fɛn fɛn bɔra nin ko la limanaw n'a kɛra gɛlɛya ye k'u sigi n'a ye dɛ ala k'an kisi gɛlɛya wɛrɛ ma dɛ limanaw l'indépendant nin kuma fɔ yan'an ka bɔ l'indépendant kelen in kɔnɔ limanaw a jarala k'a fɔ ko minfɛn min bɛ yen n'a a balila an ka jamana ɲɛmɔgɔw fɛ n'u k'a ma ko shisha dɔw yɛrɛ k'a ma ko narigile limanaw ni minfɛn min filɛ n'a bɛ ka tiɲɛni kɛ an ka sifinnakaw yɔrɔ la bi kosɛbɛ yɔrɔ shisha an ka jamana ɲɛmɔgɔw y'a bali ka sariya yɛrɛ de ta ministriw ka laadala ɲɔgɔn ye senfɛ ka sariya ta utukalo tile 15 tɛmɛnen in na ko maa min bɛ shisha feere wo min b'a min wo ko a si kana ye a baara la an ka jamana kɔnɔna la yan limanaw kuma in fɔlen shisha minɛnw ni a feerebaw caman y'a jira k'a fɔ ayiwa u kɔni bɛ kule la bi sabu u y'a jira k'a fɔ olu ka sɔrɔw dan bɛna kari o la shisha feerelaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la olu y'a jira k'a fɔ olu caman bɛ yen minnu bɛ ayiwa shisha in bɔ jamana kɔ kan ka na n'a ye dɔw yɛrɛ y'a jira k'a fɔ u ye seereya di indépendant kɔnɔna la ko ayiwa shisha caman de maralen bɛ olu bolo feereli kama waati min na jamana ɲɛmɔgɔw ye nin kuma fɔ ko shisha kana feere an ka jamana kɔnɔna la yan o bɛnna waati la o y'a sɔrɔ olu y'u ka nafolo di u ye sanni caman kɛ shisha ko la kana bila an ka jamana kɔnɔna la yan ko ka n'a fɔra ko jamana ɲɛmɔgɔw ye nin sariya ta tiɲɛ yɛrɛ la ko a ye olu ka nafolo tiɲɛ wa ko ayiwa maa k'i sigi n'a ye k'a fɔ ko baarantanya ko a bɛna o de cogo an ka jamana kɔnɔna la yan n'i ye jateminɛ kɛ limanaw ko sifinnaka minnu bɛ yen n'olu b'u u ka baara bɛnnen bɛ shisha min ma yɔrɔ dɔw yɛrɛ bɛ yen olu ye seereya di a ko kan i n'a fɔ musa tɔgɔ dɔ musa danbele a y'a jira k'a fɔ ale ye lakɔliden ye a ko jamana ɲɛmɔgɔw yɛrɛ kun sumayara nin ko fɛ n'a fɔra k'a fɔ ko denmisɛnninw ka baara bɛnnen don shisha min de ma ko i bɛ taa sɔrɔ bi yɛrɛ sifinnaka dɔw bɛ yen limanaw shisha min yɛrɛ sababu la u tɛ se ka hali baara kɛ u yɛrɛ u tɛ se ka foyi kɛ u yɛrɛ bi ka sababu kɛ shisha mini ye n'a fɔra k'a fɔ o baara
o balla jamana ɲɛmɔgɔw fɛ Musa M Dambele ko nin kɔni kɛra fɛn ye ale bɛ foli ta ka da min kan jamana ɲɛmɔgɔw ye nin baara min kɛ nka o ɲɛfɛ maa wɛrɛ bɛ yen n'o ye Zumana tɔgɔ dɔ ye ale y'a jira k'a fɔ ko jamana ɲɛmɔgɔw ye nin hakilila min ta ko shisha kana ye maa si bolo a feereli wo a mini wo a kana ye maa si bolo ale y'a jira k'a fɔ ko nka ko jamana ɲɛmɔgɔw ɲinana yɔrɔ dɔ kɔ minnu bɛ yen n'u bɛ shisha san kana n'a ye jamana kɔnɔ k'olu y'u ka nafolo kasara olu tɛna se k'u ka nafolo sɔrɔ bilen dɔ fana y'a jira k'a fɔ ko ɲangini min taara ko in na ko a ɲangini yɛrɛ k'a fɛgɛra sabu ni shisha yer'i bolo limanaw i bɛ nafolo sara nafolo min n'a b'a daminɛ dɔrɔmɛ 40 ka taa bila 2000 la walima i bɛ se ka kaso kɛ k'a daminɛ tile 1 ka taa bila tile 10 ɲɔgɔnna na cɛ dɔ ale y'a tɔgɔ ale kumana nka a m'a tɔgɔ fɔ a y'a jira k'a fɔ ko nin kɔni ye ko ye ko jamana ɲɛmɔgɔw kan ka dɔ fara ɲangi yɛrɛ kan sabu ko n'i y'a dani ma maa caman bɛ o jala bɛ sɔn ka gɛlɛya dɔrɔmɛ 60 walima 2000 o tɛ dɔw bolo foyi ye dɔw yɛrɛ bɛ se ka kariya ka se ka nin kɛ walima tile 1 ka taa bila tile 10 kaso la dɔw tɛ siran o ɲɛ ko dɔw bɛ se ka ja gɛlɛya ka se ka shisha ka nati jamana kɔnɔ k'a sɔrɔ dun a balilen don an ka jamana sariya fɛ limanaw kunnafoni filɛ nin Fatumata El Kante ale de ye nin fasiri kɛ l'indépendant kɔnɔna la bi aw bonya b'a la ni o bɔra yen an bɛ don ECHO kɔnɔna la limanaw ECHO welewele kumana a ko balana ko dɔ kɛra an ka jamana kɔnɔ kɔsani na ni jamana sariya jɛnnen don n'a ye nka ayiwa a kɔni kɛra a bɛ fama ka kɛ limanaw k'a fɔ de ko premier ministre ayiwa ale balila a ka baara la maa ka bila a nɔ na n'i ye jateminɛ kɛ maa min yɛrɛ bilala Mali premier ministre nɔ na n'o ye ayiwa colonel Abdoulaye Mayiga ale de bɛ ayiwa an ka mara cɛmabɔli ayiwa fangabulon kunna n'a fɔra k'a fɔ n'i ye sariya yɛrɛ taabolo lajɛ ale man ka na i n'a fɔ sariya b'a laɲini cogo min na ale n'a fɔra ko maaw bɛ dada ɲɔgɔn kan na ale bɛna fɔ jɔyɔrɔ 4nan de la k'a fɔ de colonel Abdoulaye Mayiga ka ta nin cogoya la limanaw k'a bila docteur Choguel Kokala Mayiga nɔ na premier ministre baara la ko maa bi fama k'a ye an ka jamana kɔnɔna la yan ko nka a kɔni kɛra nka n'i y'a lajɛ limanaw ko in a hɛrɛlama ye mun ye o ye de ye Mali ministres u k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma walasa ayiwa jamana mago bɛ min na n'o ye furanjɛla fanga ye a taabolo ɲuman ye sabu a ye san 2 sɔrɔ ka ban san 2 in kɔfɛ baara wɛrɛw ka se ka kɛ sabu an deli bɛ min na limanaw o de ye ayiwa maa sigira maa wɛrɛw bɛ wuli o tigi nɔfɛ ka o buruja ko an k'a lajɛ ayiwa docteur Choguel Kokala Mayiga tiɲɛ don a fɔra de ko maa kɔni t'a dɔn a wulila ka bɔ a jɔyɔrɔ de la wa ayiwa a tɛna segin ka na premier ministre la bilen wa maa kɔni t'o dɔn ECHO ye o ɲininkali kɛ a yɛrɛ la nka min ye ayiwa colonel Abdoulaye Mayiga ale kɔni sigilen filɛ nin premier ministre la cogo min na limanaw dakan ka baara don nka a mana kɛ cogo o cogo min ye colonel Abdoulaye Mayiga ye ale min sigilen filɛ premier ministre la k'a dɔn k'a fɔ san 2 kɔni tɛmɛna nka min ye ayiwa ɲininkali min bɛ yen ni maa b'o k'i yɛrɛ la a nana premier ministre jɔyɔrɔ de la yanni waati dɔ cɛ wa walima nin y'ale yɛrɛ de kɛlen Mali premier ministre ye limanaw o ye ɲininkali ye ECHO kumana kokura a ko politikima caman bɛ yen minnu y'u hakilila di nin ko in kan politikima minnu bɛ yen i n'a fɔ professeur Clément Dambele ale ye plateforme pour la lutte contre la corruption et le chômage PCC o ɲɛmɔgɔ don professeur Clément Dambele y'a jira k'a fɔ ayiwa maa min bilala Choguel Kokala Mayiga nɔ na fɔlɔ yanni a ka segin ka na a ko bi ayiwa a kɔni ma bali ale la ko nin kɔni bɛna fɔ finitigiw yɛrɛ de kɛra jamana marabaaw ye sa sabu ko n'i y'a daminɛ bandaw la ka na min ye ale colonel Assimi Goïta la ka na min ye bi na premier ministre o kɛra finitigi ye n'o ye colonel Abdoulaye Mayiga ye ayiwa professeur Clément Dambele y'a jira k'a fɔ ko maa bɛ se k'a fɔ bi ko ayiwa politikimaw u bɛ se ka kɛlɛ jigin so ten sa sabu kɛlɛ tun bɛ maa min nɔfɛ n'o ye Choguel Kokala Mayiga ye n'ale tɛ yen bi ko politikimaw bɛ se ka kɛlɛ jigin so o kɛra professeur Clément Dambele ka kuma ye min ye Cheikh Umaru Sissogo ale ka hakilila kɛra mun ye Espoir Malikura ale ko tiɲɛ don fɛn bɛnta don k'a fɔ de ko administration territoriale o ɲɛmɔgɔ Abdoulaye Mayiga ale ka bila premier ministre la bi ko fɛn don min ni maa bɛ se ka kɛ jigiya fɛn ye ayiwa a bɛ se ka kɛ jigiya ye jamana kɔnɔna la ko nka ayiwa baara caman kɔni bɛ Abdoulaye Mayiga bɛ se ka i sigi k'o kɔnɔ dɛ o ye lakana ye o ye jamana yɛrɛ sɔrɔ ani ayiwa gɛlɛyaba min bɛ jamana kɔnɔ ko colonel Abdoulaye Mayiga a b'o dɔn o t'a ma dogola ko ye a bɛ se ka i janto o baaraw la n'o Togo ale ye Union pour la sauvegarde de la République USR o ɲɛmɔgɔ don
ale y'a jira k'a fɔ ko ayiwa administration territoriale ministre ka bila premier ministre la bi ko maa min don n'i y'a jateminɛ n'a fɔra ko maaw ka dada ɲɔgɔn kan ka na kɛ premier ministre ale bɛna fɔ jɔyɔrɔ 4 de la ko nka ko ni jamanakuntigi ye danaya da colonel Abdoulaye Mayiga kan maa ko t'a dɔn jamanakuntigi y'a kɛ kun min na nka i b'a sɔrɔ a yɛrɛ de hakilila ye nin kɛ i b'a sɔrɔ a ɲɛ bɛ ko dɔ de la a ɲɛ bɛ jateminɛ dɔ la o de la a ye nin kɛ n'o tɛ n'i ye maa min kan ka na fɔlɔ o ye ministre de la défense et des anciens combattants de ko nka n'u to ka kuma la ko minnu bɛ yen ni olu bɛ ka gɛlɛya ɲini gɛlɛya yɛrɛ de nati jamana kɔnɔ k'a sɔrɔ gɛlɛya tɛ yen ka fɛn dɔw gɛlɛya k'a sɔrɔ gɛlɛya yɛrɛ tɛ jamana kɔnɔ ko i bɛ se ka dɔw b'a la ko fo ka maaw fara ɲɔgɔn kan ko i bɛ se ka maaw fara ɲɔgɔn kan cogo di maa minnu hakilila tɛ kelen ye maa minnu bɛ yen fana ni olu bɛ yen ni ayiwa ni zow ni fanaw i tɛ se ka olu fara ɲɔgɔn kan ka olu kɛ kurun kelen maaw ye n'u tɔgɔ y'a jira k'a fɔ o tɛ se ka kɛ minnu b'a la ko i bɛ maaw fara ɲɔgɔn kan ka ayiwa jamana baara ni maaw hakilila tɛ kelen olu bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo di n'u tɔgɔ ka kuma kɛra o ye Jamil Bitar M5 RFP kuma lasela don ale ko ale kɔni kun sigin bɛ ni nin ye tiɲɛ yɛrɛ la k'a fɔ de ko premier ministre maa bɛ se ka bila a nɔ na k'ale kɔni kun sigin bɛ n'a ye nka k'a fɔ de ministère de la défense n'o ye Sadio Kamara ka yɔrɔ ye ale de kun kan ka na nin jɔyɔrɔ in na nka ni colonel Abdoulaye Mayiga nana nin jɔyɔrɔ in na i mana ko fɛn don fɛn min n'a bɛ se ka kɛ fɛn ɲuman ye sabu n'i ye colonel Abdoulaye Mayiga ka taabolo lajɛ bi bi in na ale ni politikimaw bɛ ɲɔgɔn dɔn kosɛbɛ sabu administration territoriale n'i ye o lajɛ politikimaw ka koɲɛ bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɛnabɔ ale de ka ministreso la n'a fɔra k'a fɔ politikimaw bɛ mankanci la bi olu ni transition maaw ni ɲɔgɔn cɛ u sen tɛ ka ɲɔgɔn ye ayiwa furancɛla fanga taabolo la colonel Abdoulaye Mayiga a bɛ se ka kɛ ani politikimaw bɛ se ka ɲɔgɔn ye jamana maa laban min n'ale ya hakilila di o ye Amidou Doumbouya ye ale ye yɛlɛma secrétaire politique ye ale ko ministre de l'administration territoriale min filɛ nin ye n'ale de ye gouvernement ka kuma lasela ye colonel Abdoulaye Mayiga ko ayiwa adamadenya kɔni na maa bɛ se ka fili ko nka bi bi in na olu kɔni jigi dan bɛ premier ministre min n'a bilala Choguel Kokala Mayiga nɔ na ayiwa a bɛ se ka kow yɛlɛma wa ni politikimaw bɛ se ka bɛn ko la o de ye olu yɛrɛ ka hakilila ye sabu lemanaw ko jamana ko kɔrɔtɔlenw caman de bɛ yen Amidou Doumbouya ka fɔ la minnu bɛ se ka ɲɛnabɔ yanni don nataw cɛ kunnafoni filɛ nin lemanaw an ye nin bɔ ECHO welewele kɔnɔna la ni o bɔra yen an bɛ don fasidi sɛbɛn le reporter kɔnɔ lemanaw reporter kumana reporter y'a jira k'a fɔ ko maa minnu bɛ yen ni olu b'u yɛrɛ kɛ ayiwa adamadenya jo sariyaw dɔnbaw ye k'a sɔrɔ nin lemanaw i b'a sɔrɔ u bɛ t'u dogo diɲɛ sebatigiw de kɔfɛ ka u yɛrɛ fa jamanaw walima u yɛrɛ farafin ɲɔgɔnw lemanaw ka olu ka hakɛw tiɲɛ k'a sɔrɔ dun a b'u kunkolo de la gafew b'u bolo k'a fɔ k'u bɛna ayiwa farafina jo sariya o lafasa jɔn de ye nin kuma fɔ docteur Adama Jabate reporter kɔnɔna la bi lemanaw docteur Adama Jabate y'i kanto a ko a bɛ fɛ ka kuma fila fɔ maa min bɛ yen ni diɲɛ kɛlɛ tɔnba kɛn bɛ k'ale kɛ ciden ye bi ka na an ka jamanaw kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya Mali min bi ni ayiwa san caman adamadenya jo sariyaw o tan bɛ ka y'an ka diɲɛ ɲɛfɛ k'a fɔ ko o man ɲi min ye docteur Aliyunu Tine ni Senegal ka den don jamanaw kɔsa in na a ye taama kɛ Mali la yan a ye gafe dɔ sɛbɛn n'u k'a ma ko rapport o gafe in kɔnɔna la a y'i kanto k'a fɔ Mali ayiwa ko an ka finitigiw ko olu sen yen bɛ ayiwa jamanaden gansanw olu fagali la ni diɲɛ kɛlɛ tɔnba yɛrɛ lemanaw ale b'o o ko in kɔfɛ docteur Adama Jabate ka kuma la a ko an ka lajɛ sa an ka segin kɔ a ko a bɛ min fɔ Aliyun Tine ye ko maa don ni Senegal ka den don farafin don a k'a dɔn k'a fɔ ni a ye nin baara ninnu kɛ lemanaw dɔwɛrɛ tɛ a bɛ n'a fɔ ni i yɛrɛ ka du n'i y'a bɔrɔtɔ a kɔlɔlɔ bɛ se maa min fɔlɔ ma o ye e yɛrɛ ye ko docteur Aliyun Tine min filɛ nin ni ayiwa ale de bɛ diɲɛ kɛlɛ tɔnba ka ciw la bi ayiwa n'a b'i dogo diɲɛ kɛlɛ tɔnba ka laɲiniw kɔfɛ walima se bɛ jamana minnu ye États-Unis ni a n'a ɲɔgɔnna caman ko yalima a ti miiri olu ka kɛwale minnu bɛ yen ni maa bɛ se k'a fɔ jo sariya yɛrɛ lafasan tɛ o yɔrɔ dɔw la i n'a fɔ n'i ye Guantanamo lajɛ n'i ye Irak lajɛ n'i ye waterboarding n'i y'o lajɛ lemanaw ka taa se Rwanda Faransi ye min kɛ Rwanda jamana kan ani République Centrafrique
minnu kɛra ye Adama Jabate ko a bi nin dɔrɔn fɔ n'o tɛ a tɔ ka ca yɔrɔ minnu bɛ yen ni diɲɛ sebatigiw ye tiɲɛni kɛ o yɔrɔw la ko Aliyu Tine t'a lajɛ o jamana minnu bɛ yen n'u ye tiɲɛni kɛ o yɔrɔw la jo sariya ko fɔra o yɔrɔw la wa k'a b'a ɲini a balimaw fɛ farafin jamanaw de ko don minnu bɛ yen ni ayiwa diɲɛ kɛlɛ tɔnba ka nin ciden minnu bɛ yen n'u bɛna nin jamana ninnu kɔnɔ ka na ayiwa kunnafoni kolonw ta ka kunnafoniw fara ɲɔgɔn kan jamanaw k'a kɛ ayiwa farafin jamanaw olu tɔɔrɔla ye k'a kɛ dɔwɛrɛ tɛ laɲini wɛrɛ t'a la ka farafin jamana ninnu u mana fɔ k'u bɛ ɲɛ t'a bolo la cogo o cogo u bɛ bɔ ni nin kibaruya ninnu de k'a fɔ ko ayiwa aw ka jamanaw jo sariya lafasalen tɛ aw fɛ yen aw yɛrɛ ka jamanadenw aw bɛ bin ɲɔgɔn kan aw bɛ ɲɔgɔn faga aw bɛ ɲɔgɔn ka hakɛw tiɲɛ ko o bɛ kɛ sababu ye ɲɛtaga o tɛ sabati o jamana ninnu na Dr Adama Jabate y'a jira k'a fɔ ko ayiwa Aliyu Tine k'a dɔn k'a fɔ diɲɛ yɛlɛmana an bɛ diɲɛ taabolo kura min ka bi maa tɛ se ka maa hakili yɛlɛma k'a kɛ i ta ye maa tɛ se k'i sigi maa hakili kan k'a fɔ ko i b'a yɛlɛma k'a bila sira kan n'a ma diya a tigi ye k'u bɛ fɛn fɛn fɔ kibaruyaw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali yɛrɛ kɔnɔna la yan jamanaw k'u k'a dɔn k'a fɔ hali kɛlɛ min filɛ anw dala yan malidenw yɛrɛ dama ka kɛlɛ tɛ maa wɛrɛ de n'an bɛ kɛlɛ ta k'a cogo Mali kunna n'e ko k'e bɛna o jo sariya ta k'o kɛ gafe ye k'i bɛ t'o da diɲɛmaa ɲɛkɔrɔ yɔrɔ i yɛrɛ de ka hakilila ta dɛ n'o tɛ nin tɛ Mali ka jo sariya lafasaliba k'a fɔ ko o de se terekera o de kan Adama Jabate ko a sera sa an ka kunu an ka lajɛ kibaruya minnu bɛ di an yɛrɛ ka jamanaw kan kibaruya ninnu an fana ka a kɔ kari kunnafoni filɛ nin limanaw ne ka kuma tɛ an y'a bɔ le reporter kɔnɔna la ni o bɔra yen an bɛ don fasidi sɛbɛn min kɔnɔ u k'a ma ko le soir de Bamako limanaw soir de Bamako kumana a y'a jira k'a fɔ ko l'américain ka marabolo n'o y'u ka jamana marabolo ye gouvernement ayiwa k'u bɛ fɛ k'u labɛn ayiwa ka u ka yɔrɔ minnu bɛ yen n'o ye u ka finitigiw ye u bɛ se ka kɔlɔsiliba ta ka ɲɛsin Mali jamana ma cogo min na k'o baaraw u bɛ fɛ k'o daminɛ maa min ye fasiri kɛ Laya Jara le soir de Bamako kɔnɔna la a y'a jira k'a fɔ l'américain den dɔ n'u k'a ma Claude David Kovise ale ye kunnafonidilaw wele ka ɲɛfɔli k'u ye yɔrɔ a yɛrɛ sigi bɛ Ghana jamana de kan kabi san 2014 ko a ka baaraw bɛnnen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye kɔlɔsiliw maaw bɛ se ka kɔlɔsi cogo min na ani ayiwa kunnafonidilaw ye ɲɔgɔn ye walasa a ka se ka a ka hakilila di o baaraw kan bɛɛ lajɛlen ye cɛ in dɔn n'o ye Claude David Gosse a ka hakililaw tali la kɛrɛnkɛrɛnnenya la lakanako siratigɛ ninnu na ani ayiwa diɲɛma minnu bɛ yen ni setigi jamanaw don i n'a fɔ l'américain jamanaw minnu bɛ yen ni ayiwa n'a fɔra k'a fɔ farafin jamanaw kɔnɔ ko pétrole yera o jamana ninnu kɔnɔna la i b'a sɔrɔ setigi jamana ninnu b'u ka fɛɛrɛw tigɛ o jamana ninnu bɛ se ka gɛlɛya bɛ se ka don o jamanaw kɔnɔna la cogo min na min ye Claude David Gofise a ko bi in na l'américain jamana bɛ labɛn de la a ka kɛlɛcɛw olu bɛ se ka na Mali kɔnɔna la cogo min na ayiwa ka se ka na u ka ayiwa baaraw olu cogo yan nɔ a ko n'i ye jateminɛ kɛ Bamako yan tilekan dɛrɛn fɛ tiɲɛnikɛla dɔw bɛ yen minnu bɛ yen ni u bɛ taa bin maaw kan a ko AC 2000 yɛrɛ la kɔsa in na u taara bɛ cɛ dɔ kan limanaw k'ale ka 120 k'o bɔsi a la a ka mobili kɔnɔna la yanni o cɛ fana 20 o bɔsira dɔ fana na limanaw tilekan dɛrɛn fɛ o bɛɛ lajɛlen maaw ye maa minnu bɛ yen n'u sugu ma dɔn ko nin kɔni ye fɛn ye fɛn min bɛ yen ni a kan ka maa jatigɛ ko wa maa wɛrɛw tɛ dɛ i b'a sɔrɔ dunanw de don dunan minnu bɛ yen n'u bɛ bɔ jamana wɛrɛw la ka na Mali la yan ko ka se ka jamanadenw jatigɛ k'u don da dɔ fɛ wa i b'a sɔrɔ nin de bɛ kɛ dɔɔni fo ka na jatigɛ cogo jamana kɔnɔna la maaw yɛrɛ t'a dɔn u bɛ min kɛ bilen jamanaw kunnafoni filɛ nin an ye nin bɔ le soir de Bamako kɔnɔ an b'a kuncɛ ni min ye teliya la o ye Nouvelle Horizon ye jamanaw Nouvelle Horizon kumana Nouvelle Horizon y'a jira k'a fɔ ko nin ye cɛ dɔ ye min ni a sugu ma dɔn cɛ in u k'a ma ko Gauthier Pasque limanaw nin ye maa ye maa min bɛ yen ni a ka kumaw ka ca bɔlɔlɔw sanfɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Twitter n'i ye Twitter fɔ maa minnu bɛ a ka olu b'a dɔn Nouvelle Horizon kɔnɔna la bi ko dɔ de kɛmɛ ka maa t'a dɔn maa min kɛmɛ ka t'i dogo ni cɛ in ka ja kɔfɛ n'o ye Gauthier Pasque ye i b'a sɔrɔ limanaw kunnafoni caman de b'a bolo kunnafoni ninnu yɛrɛ a bɛ maa jatigɛ wa hali a bɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔw olu jatigɛ a kɛra sababu yɛrɛ bi hali an ka jamana ɲɛmɔgɔw k'a daminɛ jamana kuntigi yɛrɛ la
colonel Assimi Goïta ka se ministre caman ma ani lasigiden minnu bɛ Mali kɔnɔna la olu caman bɛ yen minnu bɛ ni aya olu bɛ ka siga cɛ in ka kunnafoniw la demana a bɛ ka fɔ an ye ko waati sera o kuma an na a bila yan nɔ ni Ala sɔnna an na ɲɔgɔn sɔrɔ sini gafe kuraw mana bɔ k'o lakali aw ye an b'a fɔ a kan bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.